Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Kalifa Kasoge sangelen baaraw damnenen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban. Foli ni tandoli ame o lase aw ma aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoni yɔrɔ ye aw bisimila aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi araba octobre kalo tile fɔlɔ kalan wuli baaraw kɛra bi sɔgɔmada in na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen Dar-Salam kalanso kɔnɔ an ka kalanko minisiri ka fara minisiri caman kan olu ye baara nun don ɲina kalan wuli ka kumakun danbɛ an ka seko n'an ka dɔnko bɛ se ka kɛ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔnminɛ misali ɲuman ye cogo mun na. Faransi jamana bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan yaasa ka na ni basigi tiɲɛ ye Centrafrique jamana kɔnɔ yanni u ka kalata waatiw cɛ. Kasim Tarawele bɛna ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko kan. AES jamanaw ka jɛɲɔgɔnya o ko bunakun kan. Nɔrɔmɛ Abdurahman Tiani ale ye taama kɛ kunungo kana an ka jamana kɔnɔna la yaasa ka se ka na AES ka keleya ko fɔ a bɔlen Bamako a y'i kunda Wagadugu ni o ye AES jamana sabanan ye yaasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ka kumaw ka olu bɛɛ lajɛlen la ko fɔ bɛn ni keleya ni ɲɛta o sira fɛ. An seko ni dɔnko bunakun kan Ami Koita ni ale ye seko ni dɔnko waraba ye ale y'a ka conférence kɛ
ka jeliya ɲɛfɔ maaw ye maaw ka se ka a faamu kunu jeliya ani bi jeliya o tamasiyɛn ani a danfaraw an bɛna an da don o la k'o walawala aw ye seko ni dɔnko bɛna kun kan halisa Sidney ni ale jani sugantili la ka se ka kunnafoli sɔrɔ. An bɛ foli kura ka di aw ma aw minnu sɔgɔlen don an na i n'a fɔ n kun y'aw la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ ɲina kalanwuli san 2025 san 2026 o baaraw kɛra jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la octobre kalo tile fɔlɔ in sɔgɔmada in na yaasa ka se ka baaraw nun don an ka jamana kalanko minisiri ni o bɛ tali kɛ Dr Amadou Sisa Vane fo ka taa se gouvernement ma caman ma olu ye baaraw nun doni kɛ Dar es Salaam kalansoba kɔnɔna la ɲina kalanwuli kumakun ko kumakunba bɛ yen nɔ mun bɛ fara ɲɔgɔn ko fɔ an ka laadala ko ni o ye an seko n'an dɔnkow ye ka olu kɛ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn minɛ o taamasiyɛnba ye cogo min na o de kɛra ɲina kumakun ye bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ seko ani dɔnko san na jamana ɲɛmaa ye hakilina mun ta kalanwuli kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana kuntɔgɔ dɔnkili hymne national o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ baara minnu ni a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo Dar es Salaam kalansoba kɔnɔ fɛn kunfɔlɔ min n'a fɔra kalandenw ye o de bɛ tali kɛ ni kumakunba in fasoden ɲumanya ɲɔgɔn minɛ ani keleya ka se ka o sinsin k'o ɲɛfɔ sifinnakaw ye u ka se ka o faamu bawo ko jamana ɲɛta fasoden ɲumanya fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ na o de kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw dilan minnu bɛna kɛ jamana siniɲɛsigi ye ka se ka jamana girima jamana mun bɛ taa ɲɛ ka o bila sen kan don nataw la yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra nisɔndiyakoba ye kɛnɛ mun kan ni kalanmasaw fo ka taa se kapu ɲɛmaaw ni akademi ɲɛmaaw ka fara minisiriso kan kalandenw denmansaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara bawo ko kalanwuli in kɛra cogo min na a kɛra tare